cɛ ani muso denmisɛn makɔrɔba bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn mɔgɔ minnu sigilen don an ka émission na ye a bɛ jamana kɔnɔ a bɛ jamana kɔ an ka foli bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma hali bi ala k'an to ɲɔgɔn ye maliyɛnw bi émission ye émission spéciale de o de la an y'o de fɔ n ko Tam Tam Kɛnɛ parlons vrai c'est pas une émission uniquement pour les artistes uniquement pour les personnes qui sont dans le besoin. L'émission yi a bɛ bɛɛ lajɛlen englober fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ c'est à dire k'i mago bɛ dɛmɛ na i mago tɛ dɛmɛ na contenu dɔ de b'i bolo i bɛ se ka contenu exposer jɛman ɲɛna yɔrɔ t'i bolo i bɛ se ka exposer yɔrɔ min na i bɛ se ka na an ka yɔrɔ in na an bɛ yan bɛɛ lajɛlen de kama mɔgɔ kelen ta tɛ c'est la télé pour tous et c'est l'émission pour tout le monde. O hukumu kɔnɔna la ne ni maa min bɛ émission kɛ kɔrɔlen a tigilamɔgɔ bɛ yan a bɛ yan dɛ modèle dɔ b'a kunna modèle in kɔni tiɲɛ yɛrɛ la o ka di n ye mais fini min b'a la bi fini in kɔni maliyɛnw a yɛrɛ b'a dɔn rouge tɛ ne ka goût ye dɛ j'aime pas la couleur rouge j'aime pas du tout ça. No rouge mun kɛla de. A man di est-ce que ne ye tɔgɔ fɔ yɛrɛ. Ayi rouge mun kɛla a tɛ ka bɛn ma o parce que patience ba tɛ ne la nin ko ninnu na dɛ kunkolo kari ye cogo jumɛn fini in malen ye cogo jumɛn. Wali a y'a ni couleur man di a ye minɛ kɔni a modèle ye minɛ. Ici o mais au fond. Non bon fɛn man ne ye. Ayi b'o couleur i b'o kɔni kelen ni fɔ bon an ka bɔ nin couleur ni couleur kun t'a kun tɛ a modèle. Non ni noir kun don a kun b'i minɛ. Mais malheureusement pour toi noir tɛ donc a m'i minɛ mais a tɔgɔ kunkolo i yɛrɛ y'i kunkolo lajɛ i yɛrɛ b'a dɔn kunkolo y'i minɛ. Koba ne y'o de f'i ye n ka ne ye bɔrɛ de ka na couleur tɛ ka don na ne ka ɲi yɛrɛ de walayi a bɛ ne sɔrɔ n'a yɛrɛ a kɛ. Bon Fatim i sɔrɔ ne yɛrɛ o kun kɔnɔna la o de y'i ko diya ne ye. Fatim sɔnni ba de don a yɛrɛ ye quoi. Tiɲɛ don dɛ o ye sɛbɛ. Non franchement o yɔrɔ kɔni na tiɲɛ yɛrɛ la maliyɛn bɛɛ sɔnni ma i sɔnni i ka di i yɛrɛ to donc an ka diya an yɛrɛ ye quoi an ka diya an yɛrɛ ye. Et puis Fatim adamaden i mana kɛ togo togo i milieu de la. Tiɲɛ don. Mɔgɔninfin i bɛ mɔgɔ dɔ ye bi i bɛ ɲɛ b'a fɛ i bɛ mɔgɔ dɔ ye bi i bɛ ɲɛ b'a fɛ mais dɔ fana bɛ e ye bi o fana bɛ ɲɛ bɔ e fɛ quoi. C'est-à-dire e bɛ niveau min na bi e bɛ jɔ i yɛrɛ la e b'a fɔ nin tɛ ne bolo nin tɛ ne bolo dɔ bɛ yen o fana ɲɛwale bɛ fɛ o ka rêve de ka se i ka yɔrɔ in na donc an k'a fɔ alhamdulilayi diɲɛlatigɛ kuma bɛ diɲɛlatigɛ wagati o wagati a fɔ alhamdulilayi parce que ala bɛ e jɛ fɛn dɔ la bi e bɛ ala jalaki mais sini e bɛ dɔ ye ala ye fɛn dɔ d'e ma a m'a d'o ma o de y'a to ala ye masa de ye quoi ala tɛ jalaki bilayi donc o hukumu kɔnɔna la Fatima an ka bi émission spéciale comme je l'ai dit an y'an to réseau sanfɛ TikTok sanfɛ an taara bɛn n'an balimamuso dɔ ka vidéo ye balimamuso a bɛ ka tagama a bɛ ka démarche kɛ u ka nazarakanw na u b'o fɔ k'o ye mannequin ye mannequin tɛ aw bɛ mannequin donc o bɛɛ b'a la quoi n'i ye n bila fo français fɔlɔ a bɛɛ lajɛ n'u taara an di Matala ma a bɛ kɛ mankan ye dɛ. Matala bɔ mannequin de wa mannequin don muso de kɔni don Matala. En tout cas an y'a ye franchement an y'a mɔgɔw wele a bɛ baara kɛ agence min na n'o agence tɔgɔ ko modèle agence management n'u b'a abrégé k'a fɔ ko MAM si je me trompe pas donc an y'a tigilamɔgɔw wele an ko an mago b'u balimamuso la plateau sanfɛ parce que an y'a ye mun de y'a to an y'a wele parce que an y'a ye a bolo fila bɛɛ tigɛlen don n'o ye handicapé n'o ye maa lujuratɔ ye mun ye an y'a to an y'a wele parce que an y'a ye a tɛ delili kɛ a tɛ sigi gidɔrɔn la k'i yɛrɛ victimiser mais maa mun don passion de b'a la maa mun don baarakɛla de don a ma sɔn k'a yɛrɛ to so ko parce que ko handicapé don ka mɔgɔw wele u ka dɔn k'a ye u ka taa a yɛrɛ bila delili min na non ale bɔra ka taa ɲɛɲini de donc en tout cas an bɛ agence mɔgɔ ninnu fo k'u waleɲuman dɔn n'o ye modèle agence management mɔgɔw ye o hukumu kɔnɔna la u ye mɔgɔ wɛrɛ proposition kan ye ko a kelen tɛ k'a ni mɔgɔ dɔ don o ye cɛ ye ale fɛnɛ kabakoma wɛrɛ ye mun ye ale bolo kelen tigɛlen don mais ale ye styliste dɔrɔn a bɛ fini kala a b'a kala yɛrɛ de ko ba mais muso in ta dɔwɛrɛ b'ale ta la mun fana ka jugu ni cɛ in ta ye dɛ cɛ ale bɛ téléphone ale bɛ téléphone minɛ n'a sen fila de bilayi et puis a bɛ vocal ci de n'a sen a bɛ vocal flash a b'a cliquer kuma a bɛ tila k'a cliquer o kelen don quoi c'est à dire n'ala ka masaya ye donc o kun mana Fatima u b'an bolo yan nɔ an b'u to k'u yɛrɛ présenter mais sɔnni k'u yɛrɛ présenter komi an ka émission tɔgɔ de Tam Tam Kɛnɛ parlons vrai tiɲɛ dɔrɔn de bɛ fɔ yan Maestro bɛ yan n'o ye Kone ale bɛ a donkan di an ma a n'an kanubagaw. Ala Fatim o kun kɔnɔna la an ma ɲɛsin an balimamuso fila ma
an balimamuso kelen an balimakɛ balimamuso fila tɛ o fari tɔ wuli alors Kane ça va ça va Kane ça va là tu vas bien ouais bien ko basi la alhamdulillah alors kɔrɔfɔ folikan jumɛn bolo ka lase an kanubagaw ani maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen ma ni ce a ka nin weleli la ani an minnu bɛ k'an layɛ u n'u ce u ka layɛli fɛnɛ la il est mignon hein il ko c'est pas un pain c'est un pain sinon c'est un pain ay ka dɔnkili dɔ bɛ yen ko jumɛn yɛrɛ ayi ne ko buru bɛrɛmaw bɛ ko mon père non ye buru bɛrɛma yɛrɛ alors o la o kumana an b'an ɲɛsin an balimamuso ma n'o ye mami ye ko ne b'a wele mami a tɔgɔ yɛrɛ bɛ a bɛna a tɔgɔ yɛrɛ fɔ mami ça va ça va tu vas bien kori basi la basi tɛ alors folikan jumɛn bolo ka se an kanubagaw ani maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen bon je tiens à remercier tout le monde et Wan lajɛli na elle aussi elle est mignonne ouais ouais c'est pas qu'elle est mignonne dɔrɔn a bɛ maloya fɛnɛ sa mais ne bɛ taa mami bila kuma la yan maliyɛn a bɛ fili mami ma n'i ye mami bila kuma la a bɛ aw bɛɛ ɲɛna o ko ba ma kɛ ɲɔgɔn ye sisan sa kɛ ɲɔgɔn ye mami e ka fatɔya min na tɛ fatɔ yɛrɛ alors Fatim o hukumu kɔnɔna la on va leur demander de se présenter déjà Kane Alassane Kane Alassane Kane ok à l'état civil c'est Alassane Kane ok et bara jumɛn je suis styliste et mannequin ok donc n ka marque bɛ n yɛrɛ bolo en tout n ka télé bɛ n bɛ baara kɛ quoi voilà donc i ye styliste ye mannequin i ka télé b'i bolo i bɛ baara kɛ a télé min fɛnɛ la n'o ye finikala ye ok Mami e bɛ jumɛn kɛ à l'état civil moi je suis étudiante ok donc o ye étudiante ye mais i tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ à l'état civil Jitaba Keita d'accord problème foyi t'a la alors Fatim nous sommes avec toi d'accord Koba yani n ka don kuma kɔnɔ komi e ɲinana ne kɔ bi ne tɛ ɲinɛ n yɛrɛ kɔ n bɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ ka lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka Mami ni Kane yɛrɛ fo k'u ka a tɔgɔ ani mun nana k'o fana fo ne ye denba ye donc an y'u invité u nana an ka wele jaabi a diyara n ye e yɛrɛ ɲuman bi i nana yɔrɔ kelen fana kɔ ala k'an sigi hɛrɛ la k'an wuli Koba n tɛ k'i faamu dɛ n tɛ k'i faamu bi dɛ voilà ala kana kuma bɔ an da n bɛ se ka kɛ sababu jugu ye kɛ anw ma ni jamana kɔnɔdenw ma o tɛ bɔ cogo di ka bɔ an da kɔnɔ bi ka ni barakɛma fila d'a ma a tɛ bɔ dɛ d'accord ne bɛ fɛ k'a dɔn Kane an ma daminɛ i la ne bɛ fɛ k'a dɔn Kane yɛrɛ nana yɛrɛ sɔrɔ mannequinat kɔnɔna la cogoya di ok merci beaucoup pour ces questions parce que mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ ɲininka mun ye se a kɔnɔ bon c'était en 2023 oui ok donc n bɔra quoi n bɔra n taara n taara concert kɛyɔrɔ dɔ de la là-bas n nana apparemment denmisɛnninw n'anw ye fini kura san ta étiquette bɔ a la pour que voilà ka bila fu dɔ la wa ok donc ne sigilen tora ne ka étiquette ma bɔ a la quoi donc il y avait des filles là-bas la reine Chidima ale de ye dɛmɛ ka numéro di yan pour que n ka dɛmɛ wele donc a n'a terimuso de tora yen ne ka étiquette tigɛ wa ne yɛlɛma o la ko ni ma bɔ a la ma bɔ a la ne yɛlɛla donc an fɛnw kɛ sɔnsɔn ni bɛ ka fɛn kɛ video kɛ u bɛ ne kɔrɔ u bɛ ne bɔ a la an nana to la an échange kɛ don dɔ la de ne bɛnna n'a ka compte TikTok ye ne y'a ye a bɛ défilé ni fɛnw kɛ ah ouais ça va mais si j'essaie de passer là-bas ça c'est un grand truc à la fois ko b'a dɔn quoi a bɛna mɔgɔw tɔw fɛnɛ attirer ka na fɛnw kɛ u ma deli ka mun kɛ surtout en tant qu'handicap j'ai jamais vu un autre handicap dans ce domaine ne donna kɔnɔ je pense que n bɛna nin fɛn ɲɔgɔn ma deli ka ye fɔlɔ donc ne ko a ka ne bɛ fɛ ka kɛ mannequin ok a ko ne k'an photo ci ne photo ci a ye dɛmɛ ka numéro di an ye dɛmɛ wele ne y'a ɲɛfɔ a ye dama ko kuma na agence la n ye formation daminɛ ten de mode agence moyen là-bas aussi je tiens à remercier Dema et Vida n y'a ye bi n bɛ yan fɛnɛ a sababu bɔra olu fɛnɛ la alhamdulilayi ok donc n ye mannequinat daminɛ ten ka n ka événement fɔlɔ fɛnɛ kɛ o ye film ye o film fɛnɛ organisé par eux-mêmes à la fois donc depuis n'o kɛra n lancé la dɔɔni mode kɔnɔ jusqu'à maintenant ka na to la ka silisiya daminɛ en 2024 o film kelen in na deuxième édition fɛnɛ la ka kɛ silisi ye tuguni ka n ka marque bɔ en même temps ka n ka collection kura bɔ ka défilé o fɛnɛ la donc
Maintenant, jusqu'à maintenant, quoi. Ok, d'accord. An ye faamuyali sɔrɔ o la. Ko b'aw cogo kelen na avec Mami. Mami, pourquoi e mannequinat yɛrɛ choisi? E nana i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ cogo di? Bon, quand même, pour moi, là, j'ai eu à cause d'une femme. Ok. Elle est fine, je sais pas si vous la connaissez, elle est Naomi Campbell. Ouais. Ok. Si on m'a sur Insta, ça en fait, D'accord. ou TikTok, ça en fait. Donc, nana est bon. Académie gani essaye parce qu'il n'y a que mado a talent mena, mais c'est qu'à talent voga ira moko la, Ok. fin be pour ce qui a eu la ko handicap. C'est pas seulement igata délicat soit iki yere dogo moko la, Ok. soit iki a différence de ni moko c'est parce que il fait iga talent fene bila iga boy ga ira moko la fene fene ga donc ko tiere la ko handicap c'est pas quelque chose aussi. Donc si ça non y a décidé qu'à faire un nini fan be faire un manière sur la mais on tara école sur là parce qu'il y a des fois sur où orienté à école sur là. Ok. Donc si ça non on tali directeur de nini quoi ko et bon on me fera calan du mec. Moi les mango bon moi j'aimerais étudier la mode. Ali au bon ko mode au lugar sur là comme quand même ko do ba les boulot. Ok. Ko to ko musa. Mali fene fo kosɛbɛ. D'accord. Ko musa ko mais k'ale bɛ ne ni o ka contact échanger ko donc a ko nana kɛ ten ale ni ka numéro d'o ma donc ne n'ale fɛnɛ kumana ale fɛnɛ ye ɲɛ sɔrɔ a la ale fɛnɛ y'a ka coach wele ne ye tɔnɔ Dɛma Jalo Jayi tɔnɔ Dɛma Jayi donc sisan ne taara ne tako fɔlɔ a ye n dɔn tɔnɔ Dɛma ye n dɔn parce que a ko musa kun y'a ka kuma fɔ a ye donc sisan n taara a ye n minɛ comme mɔgɔ tɔw quoi. Donc sisan non j'ai aimé parce que n y'a ye u tɛ ka ɲɛ yira n na u bɛ kɛ comme u dɔ quoi donc j'ai aimé tout. D'accord. Ko b'an y'o faamuya. Donc déjà parce que ma modèle agence management mɔgɔw fo tiɲɛ don. U ka dɛmɛ na. An bɛ segin k'a fɔ modèle agence management mɔgɔ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. Tiɲɛ don. An b'u fo quoi. N bɛ k'a fɔ a bɛ ka fɛn min kɛ na je le sais quoi. N b'a dɔn quoi. N'a sɔrɔ bɛɛ b'a kɛ tan tɔ. C'est à dire handicap tɛ kɛ mugu fɛn u tɛ kɛ bolo kɔfɛtɔ ko fɛn ye quoi. Ko b'a fɔ. Donc an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. Faut savoir que jama fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ ma nɔgɔn fɔlɔ. Kuma tɛ ko ka jama mara. Kuma tɛ ko k'u bɛɛ kɛ kaɲɛ kelen ye malgré leur handicap mais talent mun b'u la k'u permettre u ka rêve réaliser sans que u ka minimiser avec leur handicap. Donc an ka foli belebeleba b'u ye. An b'u fo k'u waleɲuman dɔn. O kɔnɔna la n bɛ fɛ ka mun dɔn mannequinat kɔnɔna la sisan a kɛlen k'a débuter u kɛlen ka accès d'a ma aw ka talent exposé aw ye difficulté jumɛn de sɔrɔ a n'aw ka camarade ɲɔgɔn aw collègue tɔw ni ɲɔgɔn cɛ mun ni aw ka patron tɛ kelen ye dɛ aw collègue minnu bɛ yen nɔ ni minnu fana ye mannequin i n'a fɔ aw yɛrɛ aw ye difficulté jumɛn de sɔrɔ est-ce que aw ka intégration avec eux c'était facile c'était habile ou soit c'était difficile u kun b'u ka ɲuman la u kun b'u ka aw kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye ou quoi. Bon pour laban ma gɛlɛya sɔrɔ o yɔrɔ la depuis n donna mode kɔnɔ kɔni bɛɛ ye k'a dɔ ye bɛɛ ye n dɛmɛ mun se ye mun ye bɛɛ y'o kɛ n ye jusqu'à maintenant o kelen don donc n ye n ka événement kɛ ka ban n ma gɛlɛya sɔrɔ o yɔrɔ fanfɛla kɔni na jusqu'à maintenant. Bon ne fɛnɛ ta fɛ n camarade u ma gɛlɛya foyi dɔ la depuis le premier jour u ne taara yen nɔ dɔrɔn genre au début u tun bɛ ka najɛ fɛn mais n ma maloya quoi parce que n degelen don a la fɛn bɛɛ u ye najɛ mais après kɔfɛ u ni mɔgɔw nana don ɲɔgɔn na dɔw yɛrɛ ye n ka numéro ta groupe sanfɛ n'olu bɛ kuma n'i ma taa don min u bɛ n ɲininka mun na i ma taa mun b'i la courage ta i ka taa quand même u ye n kɛ i n'a fɔ u dɔ quoi u ma différence dɔn n'u kɔni ni ɲɔgɔn cɛ quand même n ma gɛlɛya la. Ne tun bɛ fɛ k'a dɔn quoi parce que handicap suguya ka ca mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ wolo n'u taw ye de mais kan e ta nana cogoya di. Bon là-bas j'ai eu un accident d'enfance. En 2016, 20 janvier 2016. Okay. Donc, an bɛ élevage de kɛ grand famille de do fɛnɛ quoi. Donc, famille koronnen no dɔɔni. Sagaw mara yɔrɔ ani mɔgɔw dukɛnɛ a bɛɛ donnen no ɲɔgɔn na quoi. U ka déchet ninnu kasa min bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ an bɛ yirimugu de kɛ yen nɔ an bɛ to k'a changer quoi pour que a kana nɔrɔ dugumala la fɛnw kɛ. Donc, n taara yirimugu cɛ de la. Donc, n tigɛ donna machine de la yen nɔ.
yiri si mansin o ka yiri me machine o ka machine me yiri fara bɔ kan ta fa b'a kɛ yiri kura ye tuguni o de y'a sɔrɔ. D'accord. C'était en quelle année? En 2016, 20 janvier 2016. 20 janvier 2016. Oui. Là, quoi. Ça fait maintenant 10 ans. Ça fait maintenant 10 ans. Oui. Mais à quel heure là, faut savoir que c'est un truc, c'est pas aussi facile à accepter yɔrɔ ni kelen. Mun yɛrɛ kɛra e ka réaction a kelen ka fɔ i ɲɛna k'e bɛna vie ka sɔrɔ tɛgɛ kelen tɛ. E ka réaction kɛra jumɛn? Bon, depuis tigɛ yɔrɔ yɛrɛ la, moi j'ai vu que tigɛ in ko banna quoi. Ne nana dɔgɔtɔrɔso la, u ye baaraw kɛ. Ne tigɛ la don min su dugu jɛra. C'est à dire ko foyi ma kɛ. Ne yɛrɛ sigilen bɛ kɛ minnu yɛrɛ bɛ na n layɛ. Mɔgɔ yɛrɛ bɛ kasi. Ne yɛrɛ bɛ mɔgɔ layɛ quoi, mun na aw bɛ kasi? N yɛrɛ ye mɔgɔ ɲininka ta mun na aw bɛ kasi? Foyi tɛ nin bɛ kɛ nin bɛ ban sa ne bɛ wuli ka tɛmɛ nin sen. A don ne a don ne grand-mère dɔ de nana layɛ a kasi la quoi. N ko a tanti pourquoi e bɛ kasi? N ma kɛ n tɛ fosi nin ye ji bɔlen ala de y'a kɛ wa ale ala kelen de ye. I bɛna bɔda di an ka bɔ nin na donc a ye dugawu kɛ n ye pour que n ka kɛ fɛn ye ka bɔ tan cogo la. O limana de ye sɔrɔ. Parce que o kuma dɛ i bolo ka tigɛ en étant jeune. C'est-à-dire mɔgɔw bɛ ka na e la olu bɛ ka kasi mais e yɛrɛ ka tila ka hakili sɔrɔ k'a fɔ k'olu k'u da de ko nin tɛ foyi ye n'ala ye mun kɛ o de ka ɲi nin bɛ tila ka tɛmɛ. N'i ye mun faamuya dɔrɔn limaniya quoi. A ma da kan bali quoi. Non i limana don bilayi. Ala de bɛ se ko la quoi. Exactement. Alors mami Fatou Nima, état c'est après la naissance ou bien il bangera tant de tu nous astuces du terme. Bon, pour moi, là, je suis née avec. Ok. Je suis née avec. Ok. Donc il bangera tant de Ok. Maintenant, et que les gens sont ça dépend. Bon, je dirais que moi, tu m'as appris sur le pardon. Bolotena, il a 4 ans. Bolotena, bolobin terme sur toi, bolobin doron toi, bolobin terme. Koba yana ka se o yɛrɛ yɔrɔ bɛɛ ma. I ye école kɛ Mali la yan yɔrɔ. École so yɛrɛ la dun. Comment est-ce que i camarades tun b'i minɛ cogoya di? U tun b'i minimiser? Ok, vas-y. Bon, je sais pas, mais quand même, une fitini ma gɛlɛya foyi de y'a la ala barika la n bɛ se ka ala fo yɔrɔ fanfɛla la parce que ni n taara yɔrɔ min na n fitini parce que ni bare tun bɛ taa ɲɔgɔn fɛ jardin na ale tun bɛ accompagner fɛn quand même n m'ale fɛnɛ fo kosɛbɛ parce que n'ale tun tɛ n tɛ se foyi an fɛnɛ donc ale tun bɛ accompagner n tun bɛ taa n tun bɛ don kilasi kɔnɔ maître tun bɛ yen parce que n ka plan ne tun b'a dama parce que j'écrivais avec mon pied donc n ka plan m'a dama n bɛ sigi ɲɛfɛ tɔw olu bɛ sigi pan sanfɛ u tɛ lajɛ différemment foyi u bɛ gɛrɛ n na n'u bɛ kulonkɛ kɛ don kelen mɔgɔ kelen ma deli k'a yira n na ko karisa bolo t'i la i tɛ gɛrɛ an na soit i ni anw tɛ kelen ye mɔgɔ si kɔni ma deli k'a yira n na. Donc école la u bɛɛ y'i minɛ i n'a fɔ. Depuis que j'étais petite jusqu'à maintenant. Ok, maintenant o école ye entre camarades o ye classe kɔnɔ ko ye. Maintenant je reviens wagati min na e hakili sɔrɔ k'a dɔn ko bolo t'e la tɛgɛ bɛ dɔw la tɛgɛ tɛ e la comment est-ce que tu t'es senti? E ye mun de fɔ ala ye i ye mun de fɔ i somɔgɔw ye? Bon n kɔni ma difficulté da n yɛrɛ kan ko parce que soit k'an sigi n kelen na ko ala ye nin di tɔw ma a ma nin diyan n bɛ sigi k'a kɛ kasi ye mun ye mun ye ala la mɔgɔ tɛ fɛn kɛ ala la o ala bɛ fɛn min kɛ mun y'a diya de ale bɛ fɛn kɛ mun y'a diya de parce que ne lamɔla famille min yɛrɛ kɔnɔna na déjà olu ye ne accepté mais pourquoi ne tɛ sɔn k'an yɛrɛ accepté? Mais accepter Kairana, malgré ton handicap, on te soutient et tout. Bon, moi, si je suis en Amérique, ko bolotena, me kashi, soit me moroboron yerema, to be fon feke me se kabeke. Monsieur Koufo, à la bonne, à la barricade, monsieur Kouké, monsieur Koufo. Donc, ma difficulté sera là. Faut qu'on essaye Korbalima. Alors, Fatim. Déjà, ni kan parallèle, tu te dis que Allah est basaré quoi. C'est-à-dire kan allez ma banginata, allez boulot tigera étant jeune dans la jeunesse. Mais malgré tout ça, il est fort mentalement. En ballon muso, nous et mamie, allez banginata. Allez faire mentalement, elle est forte. Ni be barake, nous et fini kala, avec mankina feneke. Allez, malgré qu'à banginata, parce que Allah avait fait notre dîme, avec fait nos minutes, avec fait notre dîme. Imagine, allez me dire China sini.
ɔkɔliso la a bɛ kiritiri kɛ n'a sen ye a bɛ vocal ci n'a sen ye e y'o dɔn ye e y'o senti yɛrɛ la waati jumɛn k'i bɛ se ka baara kɛ n'i sen. Bon depuis fitininama parce que n kun bɛ jardin dɔ fɛnɛ la o jardin fɛnɛ na c'était juste pour les handicapés. Ah ok. Donc sisan olu de ye n dege a la don fɔlɔ min na u ko n ka essayer ni n bɛ se ka sɛbɛnni kɛ donc i n'a fɔ jardin na n'i donna jardin na don fɔlɔ la maître tɛ bigi d'i ma soit crayon i k'i dege sɛbɛnni na ni donc u y'a di an sen na ko n k'a lajɛ ni n bɛ se ka sɛbɛnni kɛ donc n nana kɛ ten tɔ dɔɔni fo ka taa fɔ n kɔrɔbayara donc n sera a la. D'accord. Maintenant Kane ne bɔra sisan ka taa soirée la ou bien événement na comment est-ce que toi tu te sens mɔgɔw b'i kɛ ɲugutɔfɛn de ou bien mɔgɔw b'a to i ka don la facilement ou bien e yɛrɛ i tɛ bɔ yɛrɛ n'i bɔra i ka baarakɛyɔrɔ la i bɛ so kɔnɔ i isolé len don. Bon n bɛ bɔ parfois n bɛ taa n yala n bɛ fɛn bɛɛ kɛ bon parfois n b'a ye denmisɛnninw de ye n sɛgɛn carré kɔnɔ i b'a dɔn i bɛ ko o ko la quoi étape bɛɛ n'a ko don n tɔ dɔw yɛrɛ tun bɛ n dala ɲini k'a manana fɔ n ma par avant même voilà wa tigɛ kelen ni ɲɛ tɛ nin na tigɛ kelen na an ɲɛ tɛ nin na tan bon dɔw tun b'a fɔ n ma par avant hakili tun tɛ n na ni mɔgɔ dɔw tun y'a fɔ n ma n bɛ kɛlɛ k'a la u ye denmisɛnninya fosi mais sisan i b'a fɔ yɛrɛ ne yɛrɛ b'a kɛ ko min ma fɛ yɛrɛ fɔ parce que moi j'ai vu que n tɛ fosi ye quoi je suis comme les autres an bɛɛ ye kelen différence foyi tɛ ne ni tɔw cɛ donc e bɛ ka nin fɔ n'i y'a ye i b'a fɔ i tɛ bɛrɛ dɔn de c'est pour cela i b'a fɔ donc n'i y'a bila o minɛn kɔnɔ quoi n y'a fɔ n bɛ tɛmɛ ne sen n bɛ n ka kow bɛɛ kɛ ten ni yɛrɛ di jo a tɛ foyi ma foyi tiɲɛ o foyi ne ye n ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ n bɛ n ka fɛn bɛɛ kɛ tan foyi hali n ka moto n bɛ moto boli fɛn bɛɛ. i bɛ moto boli. oui n bɛ moto boli la. mais i ma deli ka bin moto la. bon n dege kuma ni kɔni i b'a ye ko daminɛ kɔni i bɛ gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ a kɔnɔ mais maintenant e bɛ taa fan bɛɛ fɛ tan fan bɛɛ. moto la. fan bɛɛ. ok mami e dun e bɛ to ka bɔ ka taa soirée la i bɛ taa événement na maintenant i taara soirée ni événement na mɔgɔw yɛrɛ ka bɛ cogo di e fan fɛ. u b'i kɛ ɲugutɔfɛn na u b'u ye carte ka b'i la ou bien aw bɛɛ bɛ kɛ ɲɔgɔn ye il faut parler aw bɛɛ bɛ kɛ ɲɔgɔn ye u b'i minɛ i n'a fɔ i y'u dɔ de ou bien c'est comment ça se passe. bon quand même min terimusow de bɛ bɔ olu kɔni u bɛ minɛ ka ɲɛ u b'a kɛ comme si an bɛɛ ye kelen n'an bɔra an taara jamayɔrɔ la au début jama b'i lajɛ dɛ oh ça c'est normal parce que fɛn b'i la olu habituelen tɛ k'a ye don o don quoi donc u mana ye ko karisa bɛ tan c'est vrai au début u bɛ lajɛli kɛ mais ne t'a kɛ fosi ye parce que ne b'a dɔn près ni ninnu si tɛ foyi fɛn bɛɛ bɛ lajɛ hali ni ne yɛrɛ ye fɛn dɔ ye soit ni ne ye mɔgɔ dɔ ye mun fɛnɛ différencielen don ni ne fɛnɛ b'o tigi lajɛ mais bɛɛ ka filɛ tɛ i b'a fɔ kojugu quoi dɔw ta ye curiosité ye dɔw bɛ filɛli kɛ curiosité kama dɔw b'a filɛ ko négatif ni fɛnw fɛnɛ ye donc a tɛ foyi tiɲɛ ne kɔni mais ni n taara jamayɔrɔ la kɔni n tɛ stressé n tɛ foyi mɔgɔw bɛ n minɛ fɛn bɛɛ dɔw yɛrɛ na ko karisa i cɛ ka ɲi dɛ i bɛ taa courage ta fɛn bɛɛ n kɔni ma gɛlɛya ye ni n bɛ bɔ fosi. ok question. bon ne fɛ ka dɔn déjà aw bɛɛ bɛ mannequinat kɔnɔna la est-ce que marques b'aw ye cogoya di n'aw proposer marques minnu ye et tout est-ce que u bɛ girin ka d'aw kan wa walima u b'aw ignorer parce que vous êtes handicapé et tout. Comment est-ce que les marques vous voient? Chez moi, quand même, j'ai jamais eu de difficultés là-bas. Parce que depuis que nous avons dit qu'on a ouais, moi, je me coulé là. N'est pas premier événement. En ce moment, parce que il y a mode qu'on a, il y a pour l'ordre de chiffres, alors si les sous à sélection. En ce moment, téléphone tenez vous. Donc, un agence événement nous, un ouverture avec événement t-shirt. Là-bas, ouverture là, si les sites doivent couler quoi, qu'on fournit les défilés aller. hali sini n'a bɛ événement na ni ne bɛ ka défilé ne b'a ka collection don ka défilé Midas Style. Donc ne y'a collection don ka défilé depuis o de kɛra n yɛrɛ la dɔɔni quoi n ye visibilité sɔrɔ dɔɔni mode kɔnɔ. Donc même maintenant ne bɛ événement mun na silisiw bɛ n ta an bɛ collection don bɛ défilé ma difficulté fosi ye yen fan fɛ. Bon quand même ne kɔni ye mannequinat daminɛ il y a pas longtemps donc n yɛrɛ b'a dɔn n ka video kelen mun yɛrɛ kɔni bilala ni aw ye n ɲɛ b'a la o ye vue kɛ cogo min na wa n m'a dɔn fɛnɛ ni fɛn wɛrɛw bɛna kɛ ni n bɛ taa la wa n m'a dɔn n bɛ taa la fɛnɛ. mais comme TikTok b'aw fila bɛɛ bolo don.
Bon, avenir pour ni kon be vidéo les mais te vidéo ke. Avec tes vidéos, Ouais, quand TikTok vient wolo. quand tu t'as Ah. souvent, il y a des vidéos blanches, il y a des commentaires positifs ou sur la chaîne négatifs. Bon, waro bien fait là quoi. Dobi bena ga gina bena facile. Parfois dobi négatif là, parfois dobi encouragé. Maintenant même ne regarde vidéo là ma femme baby blague motivateur. C'est moment fort ouais. Même le jour je viens commentaire, il y avait une fille qui m'avait fait un commentaire. Donc allez regarder dès aujourd'hui même, lui il ne va jamais refuser de travailler. Hein? Lui. Donc il y a la source de motivation. Voilà. Bravo. Donc du coup continue, fonce. Merci. Il y a compte TikTok toi dame. Bon, Wesh 1223. Wesh 1000. Il est Wesh 1223. Alors, mami, mona et ma son compte bon compte bi bolo. Mais mona ma son compte non black on pourquoi? Quand on a vidéo que quand on y a filmé qui black, il a compte TikTok on. Mona sina ne le wa ou bien il m'a dégalé ou bien maloire do. Déjà nous ici nous il en a tu es fort mentalement. Tu es fort mentalement disons pas tu es une femme et puis après un agence modèle manager mo mi qui a vidéo fait black. Ni a oublié la vidéo là c'est parce que tu as accepté, tu es pour. Donc ça veut dire que tu es fort mentalement, mais on a elle a propre contenu et tu as contenu black pourquoi? Bon. Alors que tu fais des vidéos. Bon quand même, ne ka TikTok côté qui ne veut installer ça en fait quoi ça. Ah ok. Ne veut fréquenter installer ça en fait quoi ça. Donc Ai ne res ni masu ma follow ne dani bes na bugan follow. Donc on loin. Même mani. bon ai a vidéo que cadre mais atenga programme ne la follow. Donc instant ça me fait vidéo black. Une photo black, une film black. Insta Comment là ah. Et Insta trop. Et Gita 9. Gita 9. Tu as des abonnés là-bas? Si, plusieurs même. Ah? Parce que ça Insta nous toi ne vous ou bien quoi? Yoro. Anto nous ça. Il dit na yoro fait na TikTok là. Ah, na la belle baby. parce que au fanda on a chamba ya cha. What vidéo in dans do wenga. C'est ça. Na compte TikTok on. En C'est tout cas, bien, reste c'est sur bien. Insta, c'est très important. Parce que jamana wala mo hobby donc les chances sur le fana il va c'est la chance sans sur le wa. Mais la compte TikTok on ça a beaucoup d'idées. Il y a fait créer un compte TikTok dès aujourd'hui une émission pendant arriver à la maison seulement compte TikTok créer et continuer il y a vidéo blanc. Il y a fait moi, c'est très important. D'accord. Alors Kan, Oui. allez nous mami. Ne fera mon bon sang. Ça veut dire quand sera est-ce que depuis banga damna e la folo depuis quand depuis e bolo tigara fa c'est ça est-ce que e de la bon muso na fait qui va furu ou bien sumo de la muso na yini ga dima furu la na somo o somo ko bana ou bien ere muso mi na bana ila parce que handicapé. Bon, on m'a dit que je suis un démissionnaire. Mais, tu sais, il y a des fois comme madame ne l'a pas fait, la famille a quelque chose. Voilà. Par avant, il y a ces aoulis, je ne sais qu'on a l'air avec des dollars, avec un fait. Dollars, il y a des cartes, il y a des retirés quoi. Mais au lieu qu'on fasse un petit peu de couvre fenêtre, c'est là que je vais avoir un couvre aéré. Ouais, bon, ouais, tu as un couvre aéré. Ai ko se ves na don. Ok. Eu tenho a coisa de problema. Esse é galera fez bem, ela do fenômeno ela galera só do vendo a só. Mais de là, il y a pas beaucoup de faire na il poussière. Ouais, bon, chama me parce que beti se ay be fe wa jena ti yare la wa. Do be se ason do be bangum to. Mais d'autres là sont là. Ouais. Il me na sérieux comme ça. Ay bon problème wa aba yi la se do folo. Lantala, alors mami, et à côté d'où? Est-ce que Chelo de la Abino pour lui froid? Bon, quand même, au moins, il y a un programme parce que les programmes juste kakalanya gagné, c'est un kalang direct là. Quand son rôle a dit ça, dia parce que le voyait le faire un kalang, gagné chez kalama, oribe là-bas. Ah mais au bout là-bas. Tan mamira mun ko ma kara fa tan mamira mun. Ai la mun ne. Le amour sans quoi. Ça y est, ah. Japon mais ah, on peut pas ko ma de wo mo to ma de la. Ma ori, ma ki se ori. Ah, woche. Ah, mo to do. Ai kana so ndare. Ah. Cara so mo to la. Ala so mo to la. Okay. Para mo to. Oh, zero. Kisa. O de la. Ne bon a chamo me mais
elle vous repousser. Toi, Carole, ma wa. Nous n'avons fou. Faut accepter. Mais nous n'avons pas il faut pas accepter. Là, nous avons fou. Il va falloir bonne fourgon. Il va t'assoudre. Ni traso, ni ko bɛɛ bila en place maintenant. Sinon bi nɛgɛ san cɛw filɛ la an bɛ don ni furu ka sɔrɔ Kuba i yɛrɛ kuma in dafa sinɔn ne kuma yɛrɛ. Cɛ tɛ yan. Sinɔn ne bila kuma yɛrɛ wa mɔgɔ yɛrɛ bɛ nin ko nin kɛ n'u bɛ conseil di ma minɛ dɛ. N b'o f'i ye o minɛ o conseil o ye tan de wala o ye sɛbɛ ne ma min. Mami ye senti de kana mami tiɲɛ walayi denmisɛnnin de don a to yen. Mami ka kalan kɛ hali ni min nana ko furu. Il concentre, il y a vite, c'est très bien. Il y a ce que tu dois faire là, c'est à fille qu'on appelle ça. Tu as arrangé. Inch'Allah. Voilà. Problème fou C'est ça. ça. Mais en général, elle est flemme. Ça c'est le côté immo quoi. Elle est flemme en général. Skin négaré ou approcher négaré. Ah, ok. Kan. Ah bon. Kan négaré. Ah, vas-y. Appuyer ou skin. Bon, arrête mɔgɔ belebeleba yɛrɛ b'a Ah, ko de skin ne kala. Ko ba skin ne mɔgɔ civilisé lo ka kodi. Ne de fi la bin skin ye warti. Era go skin no. Ni mami ɲɔgɔn na. Ayi, kana exemple ta mami. Kana exemple ta mami. Skin normal no. Ki kana exemple ta mami. Non, mina tila ka Désormais ne dɔgɔnin do kana exemple ta. de manière déjà fait quoi. Ayi, a tɛ sɔn, Après l'émission, Njayi tɛ sɔn. anu bɛ sɔn ka mami kɛ n ka Ayi. a ko kalan ka di mami. Ayi, a tɛ sɔn. A tɛ sɔn, Njayi Mami, tɛ sɔn. cɛ suru de yɔrɔ bɛ tɔnɔnja ɲɔgɔn de ka di kamaya ninnu. Wala ɲɔgɔn ninnu de ka di. A fɔ ko tɔnɔ Njayi ɲɔgɔn ninnu. O ka fisa ni kɔbari dɛ. Mami, jumɛn ka di? Bon, quand même, des différences de mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛɛ ka di ne ye. Ayi, kana kɛ dɛ. Mami, kana fɔ dɛ. Yɔrɔ fɛn bi taa dɛ. Mais ni ka t'o tiɲɛ wa. Mais c'est quelque chose jumɛn ka di ye? C'est cɛ respectueux, cɛ min bɛ muso bonya, waritigi ou bien fantan ou bien b'a débrouiller. Bon. A ka k'i fɛ dɔrɔn. A fɔ k'a ka k'i fɛ dɔrɔn. La qui fait bien. Pour l'info, là. Alors, Jimmy Saram. Alors maintenant, Mami, paraît-il qu'il est Espagne? Ku femme d'aki mɔgɔ dɔ taara ni Espagne dɔ taara ni Espagne a ti bila femme d'aki dɔ la yen. C'est ça? Alors, an bɛ fɛ ka histoire dɔn comment ça s'est passé. Mais kana don détail bɛɛ kɔnɔ. Tu nous expliques un peu seulement ka bɔ Mali la ka taa Espagne et puis après ka tila ka segin ka na i b'o de ɲɛfɔ an ye. Bon, n taara Espagne, n taara fɛn n ka boloko la. Donc n taara yen nɔ ni 1 an et 6 mois de kɛ. Donc o ko o ɲɛnabɔra. Donc n nana. O ma ko san 3 fɔlɔ. Ko san 3 k'i ka tila ka segin. Donc e kun taara u ka manabolo de d'i ma. Si. Ok. Donc u ye manabolo d'u la. Mais i somɔgɔw de y'i bila ka taa ou bien Espagne de taara ni ye? Bon, Espagne ministre de taara ni ye. Espagne ministre de taara ni ye Espagne. Donc u taara u ye manabolo d'i ma Ala barika la. U tila k'i bila ka na. Donc o san 3 kɔfɛ i ka tila ka segin ka taa. Alors Dieu merci a ye bolomana ninnu sɔrɔ donc a bɛ se ka bolomana in d'a ma s'il vous plaît. Voilà bolomana ninnu filɛ n'an k'a yira mɔgɔw la. O k'a kɛ a ka fɔ ko u taara u ka N'an ka don dɔrɔn. Nana ye wuli ka na n'a ye. Voilà c'est bon. Ok. I bɛ se k'a don wa? Si. Ou bien tɔnɔja bɛ n'an dɛmɛ de. Mais ka bɔ télé la dɛ. Ok. Faut pas que Bon, fɛn min fɔlɔ. Ah ok. Tɔnɔja viens nous aider. Donc voilà, Madame Boulouma nous flemme. Maintenant, ni elle nous douille là ça. Donc il y a un mouvement qui nous est quoi. Ah bon, c'est bon. Et après ça, quoi ça fait? Si, avec mouvement. Ouais, pas de souci. Donc oui, ça va le dimanche. Maintenant, il y a un là non. Alors, il y a un mouvement fort, nous, Kouloubana, il y a un mouvement fort. Bon, quand même, je tiens à leur remercier beaucoup. Ok.
m'o fɔ yɛrɛ parce que depuis n taara yen u ye n minɛ i b'a fɔ n bɛ bɔ ka jamana kɔnɔ ka tɛmɛ de o mɔgɔ kelen o ma deli ka raciste ta ka ɲɛsin ma n taara ekɔli la yen fɛnɛ n taara fɔlɔ ekɔli la bɛɛ girinna ka mɛtiriw ekɔlidenw n yɛrɛ tun bɛ kilasi mun yɛrɛ kɔnɔ parce que a don a bɛnna n ka anniversaire de ma awɔ a bɛnna n ka anniversaire ma donc o ye anniversaire surprise yɛrɛ kɛra n ka kilasi ladenw o ye anniversaire surprise kɛ n na k'a yira n na ko n'u bɛɛ ye kelen ye ni fɛn min bɛ yen n k'a fɔ n ɲɛna ni fɛn min bɛ yen o fana b'a fɔ n ɲɛna ko n bɛ n'a fɔ u ɲɔgɔnna de donc difficulté tɛ yen nɔ sisan ne bɛ fɛ de mami ka caméra lajɛ ka u fo k'u remercier a fɛn kan na a tɔ espagnol la mami kuma an tulo b'i la non ko wani an b'a mɛn yan dɛ a fo ye mais espagnol bɛ fɔ bɛɛ ka ji min awɔ n'a kuma bɛ cogo min na faut boire un peu d'eau c'est bon ça va ko ka dɔ fara kan mami n'a fɔ ko koba jara bila dɛ koba e dun b'a bila yan ne ɲɛ bɛ natɔ la o ok mami vas-y bon es solamente porque por os decir que os quiero mucho y gracias por todo. Bon, n'a bɛ yan lamɛn kɔni mami y'a fɔ dɛ. Mami sisan ye min fɔ o f'an ye i y'a fɔ i ye min fɔ. Bon a bɛ fɔ de o. U yɛrɛ ɲuman na o kuma o kuma o b'a ci ma ko te quiero mucho os quiero mucho donc n ka d'u ye kojugu nka bon u yɛrɛ ka di n ye yɛrɛ yɛrɛ de wa n b'u fo. O ye fɛn min kɛ n ye a tɛ bɔ n kɔnɔ wa n tɛ fɔ ala ka bɔ n kɔnɔ n m'o fɔ yɛrɛ o diyara n ye alors Fatim maintenant ne bɛ fɛ ka mun dɔn sisan kan ni mami aw dun ɲɛ b'aw la aw tɛ kasi aw tɛ delili kɛ aw tɛ réseau sanfɛ ka mɔgɔw deli baara b'aw bɛɛ la e ye mannequin ye tu es étudiante à la fois et mannequin tu es styliste c'est ça non oui alors tu es tailleur c'est ça oui baara dɔ b'u bɛɛ la quoi métier dɔ b'u bɛɛ la munna aw tɛ delili kɛ pourquoi. Bon, en tant que moi, quand même, depuis que je suis assez bien, je suis assez sur la famille, je suis assez bien. Yani, je suis assez bien jusqu'à maintenant. Je suis assez bien. I bolo tigɛlen. I bolo tigɛlen. N bɛ yala sugamu tan n y'a daminɛ n'o ye. Parfois, n kɛ kuma ka daminɛ n y'a daminɛ paye kelen ka na yɛrɛ fo paye saba chaque jour n bɛ se k'o feere. Ka na b'o la ka don 20 ni fɛnw na. Pantalon fɛn bɛɛ ne tun bɛ yala k'a bɛɛ feere parce que ma maman ale tun bɛ taa voyage daminɛ ni ɲɔgɔn ye ne tun b'a ta n bɛ bɔ n'a ye n b'a feere. Bon ne yɛrɛ ye handicap ma foyi tiɲɛ nin ye tɛ fosi ye quoi ne y'a ye ne tɔ an bɛɛ ye kelen toujours. Baara de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la gerebuya tɛ mɔgɔ ye fɛn ye i bɛ taa kɛ bi dɔ bɛ se ka ɲɛ ma warini dɔ ta ka d'i ma mais sini a bɛ ban hadamaden i kana siri mɔgɔ la wa siri i yɛrɛ la i ka dɔ k'i yɛrɛ ye dɔrɔn a banna mɔgɔ ka k'i yɛrɛ ye dɔrɔn voilà. A bɛ ka maestro bila kasi la a bɛ ka maestro bila kasi la dɛ alors mami e bolo fila bɛɛ tigɛlen don mais e fɛnɛ tɛ delili kɛ i n'a fɔ Batulika Namara. Non, ko ba Batulika Namara mun bila bon a bɛ se ka kɛ ne kɔni ne depuis n wolola fo ka na se n kɔrɔbayalen ma mɔgɔ ma sɔn n ka famille na mun b'a yira n na ko karisa i n'an tɛ kelen ye taa kɛnɛma i ka taa ɲinini kɛ i ka n'a di anw ma o mɔgɔ tɛ yen mon père et ma mère ils ont toujours voulu que j'étudie donc u ye sira bɛ don kɔnɔ ko n kana kalan bila n ka kalan ye kalan avenir bɛ kalan de la ni i bɛ taa sirada la i bɛ taa deli kɛ o tɛ laban a tɛ laban mɔgɔ n'i bɛ kɛ diɲɛlatigɛ la fɛn o fɛn ko nin bɔra sisan k'a fɔ kana siri mɔgɔ la i b'i ka fɛn kɛ en plus a dɔw fɛnɛ ye manque de confiance de ye parce que caman bɛ b'a fɔ est ce que ne taara nin baara in kɛ ne bɛ se k'a kɛ a soit ni n taara kɛ mɔgɔw bɛ na an ta wa donc mun ka nɔgɔ ma o b'a kɛ ten o ɲɛ ma yira ne la mun ɲɛ yira ne la o ye de olu bɛ fo ne ka kalan de kɛ ne ka avenir bɛ kalan de la wa olu b'a dɔn ni ne kalan kɛ ka tagaden ɲɛfɛ n bɛ kɛ fɛn donc o ma yira n na fɔlɔ. Même avec mon handicap ne ye baara sugu caman kɛ mun tɛ nin bɛɛ ye n ye menuisier kɛ tailleur kɛ manœuvre kɔni tɛ tout ce qui est quand même moi je peux gagner dedans quand même ne bɛ taa. E ye manœuvre kɛ n'i bolo kelen. Ne y'a bɛ kɛ.
fauteuil grand fin bɛɛ an fɛ yen ka fɛn tɛ tiɲɛ o an ni san ni fɛn dɔ tiɲɛna ne de b'a labɛn bravo ne y'a tele kɔnɔ groupe ma n'a kun tiɲɛna ne de b'a démonter k'a dilan ka tila tuguni ka monter k'a bila an b'a wuli ka baara k'a la ala ti jɛ k'a bɛɛ di mɔgɔ yɛrɛ de ye quoi. Là, Fatim, je pense que je vais m'asseoir ici pour que le message va véhiculer. Je vais véhiculer un message très positif avec mes deux, voilà, mon frère et puis ma sœur, quoi. Okay. Alors, Malion, Ambe, Platon Gano et Tam Kene, parlons vrai, c'est avec Fatim. Bi, un handicapé flash sur un plateau sans fin. Mais moi, j'ai touché au gars soir là. C'est-à-dire mentalement, ils sont forts, quoi. C'est ça. Mentalement, ils sont forts, quoi. Et puis, ma ala jalaki dongelen, quoi. Na émission belle, aba donc ma ala jalaki al dongelen. Ne m'a fait que deli maine. Ne m'a fait que na deli kede. Mais exemple, t'as une flaga billet de deli kede janati kala. Wallahi tadi jog gitorna la. Ko parce que ici, c'est un nobi qui boulut que le qui beta mo deli quoi. Ni exemple t'as une flaga. Ni connaît ni émission na quoi. Franchement, albi. Alors là, il est fait à la rame, quoi. Mami, quand on est cadillé, quoi, albi, à la ka, boda, chamandi, mamoumi, il a ses sang fait albi, kalango, c'est la fin. Et puis, moi, on va faire vous demain, vous êtes en demain, il n'arrête. Mais lui que vous voyez là, mannequin d'eau, tailleur d'eau, quoi. N'a pas à demain, si on sera à nous et qu'à terminer les dames, à demain, on sera quand. Mami, quand on est cadillé, Dieu merci aujourd'hui, elle a eu la chance qu'elle a Espagne. Kalan dɔɔni kɛ mais a ye san naani kɛ après a tila ka segin ka na hali ni maa wɛrɛ ma sɔrɔ k'a bila ka taa Espagne mɔgɔ minnu bɛ k'a bila ka taa Espagne mais adressé olu la hali bi a kana ɲinɛ Mami kɔ a ye taa n'a ye Espagne tuguni parce que kalan de ka d'a ye et puis si tɛ maramana ko kɛ et je pense c'est très important. Fatim, donc je pense que nous sommes à la fin de l'émission. C'est vrai. Kɔrɔfɔ laban jumɛn bɛ e yɛrɛ bolo ka lase an kanubagaw ni maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen ma et puis surtout agence et modèle agence management mon football et non et je serais c'est-à-dire je suis capable de faire tout pour ceux-là quoi nous on est où les dieux font fait là faut là c'était village je vais faire pour eux parce que il y en a les quoi ça veut dire quoi n't'a pas babanga fait tout na quoi yani ne ga don kuma yin yare be kon na ne bi Mami yare fu folo mais kani fana fu mu fu u yare u ke wale la quoi anu ka limaniya ala ti jɛ k'a bɛɛ jɛ mɔgɔ la ala bɛ dɔ d'i ma a bɛ dɔ jɛ i la nka mɔgɔninfin bɛ ɲinɛ yɔrɔ dɔ kɔ kuma bɛɛ an bɛ ala deli ala nin kɛnɛ ala ne kisi nin ma ala ne kisi nin ma wa ala kelen de b'a dɔn n'ale ye nin kɛ i tɛ kisi nin ma o kama a b'i jɛ fɛn dɔ la nka a bɛ fɛn dɔ d'i ma donc avec tout ça n'o limaniya bɛ aw la courage b'aw la aw ti deli la fo aw bɛ ka avenir de ɲɛɲini ne bɛ fɛn kelen min ɲini ala fɛ ka fɛn kelen min ɲini aw yɛrɛ fɛ aw kana décourager mɔgɔ si kana se ka aw la décourager société kɔnɔna de don ko bɛɛ bɛ se ka k'a la kan y'a fɔ ka kuma i bɛ se ka diya dɔ ye i bɛ goya dɔ ye mɔgɔ si kana aw la décourager avenir fatɔ de bɛ aw la n'aw sera a kɛcogoya la ka aw yɛrɛ fo ka agence modèle agence management mɔgɔw fo i y'a fɔ cogoya min na i ka kuma la k'a ye k'a fɔ Mali kɔnɔna la yan nɔ n y'a fɔ n ka kuma daminɛ mɔgɔ mara ma nɔgɔ k'u ye u bɛ ka jama fara ɲɔgɔn kan tila ka bɛɛ kɛ ɲɛ ka denmisɛnninw dɛmɛ k'u ka avenir réaliser u ka rêve réaliser n'u mako jɔra anw fɛnɛ na yan Tam Tam TV kɔnɔna la yan u k'a bila u kunna k'an b'u ka bila la donc o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ n bɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fo minnu b'an suit Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛɛ lajɛlen ka jɛ an ka force di ninnu ma an ka force yɛrɛ yɛrɛ de di ninnu ma an tɛ ɲinɛ an ka partagelikɛlaw ka réseau sanfɛ minnu b'an cari diɲɛ ni diɲɛ ma kan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ko mɔgɔ y'i yɛrɛ de an bɛɛ ka kan yɛrɛ ye an ka ceinture siri halisa an ka bɔ deliliw la an ka kan an yɛrɛ ye hali ni dɔwlankolon tɛ yen quoi a y'o de fɔ ale ye suga mun feere a ye fɛn caman kɛ yanni a ka se yan nɔ bi mɔgɔninfin yɛrɛ de. Non, ne tɛ fama foyi deli bilen fo n'a bɔra a y'i jɔ ne tɛ ɲɔgɔn kan ne tɛ fama foyi deli bilen fo n'a bɔra falajɛ ka bisi la koba ne deli ma mɛ ne ko ne bɛ Mami bila kuma caman na nka Mami kun kalekan nin fa k'ale la kasi yan a tɛ kɛ o ne yɛrɛ da tugura pewu. Alors, Kane, kɔrɔfɔ laban jumɛn b'i bolo ka lase an kanubagaw ani maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen ma ani modèle agence management mɔgɔw ma.
me bɛɛ fo dante foli mun na halisa ala k'aw bolo mɛn a ka baara la halisa ala k'aw bolo mɛn a ka baara la a bɛ mun ɲini ala fɛ ala k'o nɔgɔya ye ala ka yɛrɛ k'an bɛɛ quoi an layɛbagaw fɛnɛ halisa ala ka yɛrɛ k'u bɛɛ ye ala ka yɛrɛ k'an bɛɛ ye voilà agence MIM mode agence management moi remercie vraiment je sais pas à quel point mais c'est vous remercie à dans ou un demain dans la mode ni mo we fait la demain we vidane o le we demain la al sinyo ke nous agence yɛrɛ kɔnɔna mo we fait mo we le we demain jusqu'à maintenant et en plus je remercie ma famille aussi mes proches mes amis tous ceux qui me soutiennent mon demain jusqu'à aujourd'hui mi bɛɛ fo a bɛɛ on tient au demain là aussi. Alors, il y a un numéro de téléphone dit, voilà, ou bien il y a une agence qui a un numéro de téléphone dit en cas de besoin, vous recevez sur le numéro. Ok, c'est vous de voir. Voilà, alors, il y a un numéro info 76 29 16 95 76 29 16 95. Alors, le numéro c'est uniquement pour les gens qui veulent les aider. Voilà, on a ni bara sera do ni demain sera do avec numéro où na la sonama abuku soro. C'est très important. Alors, mami, parfois là on me rappelle à ça kan mo ani agence management mo kan ba ani ere kan ba bela jeli. Mami Jodi. Mami Jodi elle est très mignonne. Très mignonne. Quand on va se fouiller on va faire ça vous. Aïe, attends. Ah OK. Ni bâtissons. Maman no ni ma donné mais quand même mais offre. Ni offre yere o barana la got ke mo barala ala la shidan kena di bema amina rabi mo wonu mo suyi mun mo ko fen partager wa mun mo de me ko baren ko nana ala wu betike mo barala bon mi agence fene fo mi agence fo yere no MAM ma fo yere oni procho en plus même pas fene fo yere ni yere na mali fo ko sabe parce que ai fɛn caman kɛ n ye quoi kuma n tɛna kuma mɛ a kɔni ye fɛn caman kɛ n b'a fɔ yɛrɛ de problème foyi t'a la alors an b'a kanubaga bɛɛ lajɛlen fo k'o waleɲumandɔn ka Fatimi fo ka waleɲumandɔn hali n'a sɔrɔ fini min b'a la fini min man di n ye ka Ndiaye fo parce que Ndiaye de kɛra ka on va dire tuteur ye ka na n'u ye an ka plateau sanfɛ yan nɔ an bɛ Ndiaye fo ka waleɲumandɔn n'o ye modèle agence management baarakɛla dɔ ye an b'a fo ka waleɲumandɔn ka chef Kapi fo ka waleɲumandɔn ka chef Zou fo ka chef Zena fo ka chef Lasi fo Lasi an b'a fo ka waleɲumandɔn parce que ale de ye tam kɛnɛ kɔgɔ ye ale de y'an ka kɔgɔ ye an b'a fo ka waleɲumandɔn ka ɲɛma tɔgɔ fɔ bali fo non ɲɛma tɔgɔ fɔ an b'o fana fo ka maestro fo n'o ye Kone i folikan d'a ma. Alors, Malheur, on va faire un bain. Merci beaucoup. Bye bye.